ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a komi laadalasigi min n'an bɛ don a kɔnɔ ni tilelafanaw dunna ka selifana seliw k'olu fɛnɛ kɛ an bɛ don min y'an ka gafe kunnafoni ye ka se ka walawalali ko olu la wa kunnafoni a kana kɛ maa si den kelen negela ye o de kama wa min ye gafew ye an bɛ olu laɲini ni waati ninnu kɔnɔna la min b'a to o kibaruyaw an'o kunnafoniw a kɔnɔ ko ka se ka olu di maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔ ka segin a kan kunnafoni kana kɛ maa si den kelen negela ye o baara o de b'an bila nin na waati ni waati k'a daminɛ tɛnɛ fo ka taa bila juma la bi ye araba ye ayiwa février kalo tile 15 san 2023 an bɛ foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli kɛ min ye Kalilu Senpara Universel Media wa fo ka taa se min bɛ tali kɛ min ye Mamadu Nfa Senpara Honorable k'a fɔ ale ni Sarangosi Saran Tarawele k'a fɛnɛ fo nin waati in na an y'a fɔ an tɛ nin bila da girindala tuguni an bɛ boli ka taa joona min ye Universel Media kɔnɔna ye wa ka se ka tulu ɲuman ale ni groupe ka taa se pompe min ye firiko ɲuman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la b'a dɔn k'a fɔ sunkalo waatiw olu bɛ ka se wa n'i kɔni donna Universel Media kɔnɔ i ni damu o de bɛ bɔ an bɛ taa Universel Media kɔnɔ ka segin ka na. Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. Ayiwa tani ka segin bana o tɛ jɔni to sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ bi o de ye min ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako bɛ bɔ ko 5900 ani 86 ani 6 la sɔgɔmada in na Soir de Bamako ka bi bɔli e ko min ye waati ye a ma ɲini ka gɛlɛya wa kɛnɛya min ayiwa n'o kun sabatilen bɛ malidenw ye a sira fɛ n'o ye AMO ye i b'a ye k'a fɔ waati laban in na olu yɛrɛ kɔni ye kangarima gɛlɛn da kangari gɛlɛn min ni a ko kun bɛɛ lajɛlen bɛ taa cɛ ka bɛn ni marisi kalo tile fɔlɔ ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu ka lafasali tɔn fila min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye pharmaciens ye fo ka taa se min ye laboratoire privés minnu ni olu ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye ayiwa minnu ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jɛlen bɛ n'a ye AMO ayiwa a ordonnance o baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa ka bɛn ni waati yɛrɛ kɔni togoya ye u kɔni ye min ye kangarimada kɛ jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ ka se ka tigɛ olu ka ordonnance minnu bɛ yen nɔ n'o y'a sɔrɔ o wariw kɔni ma se ka sɔrɔ yaasa yanni marisi kalo tile fɔlɔ cɛ ayiwa ni o kɔni y'a sɔrɔ fɛn kɔni ma bɔ a la min ye fura ninnu sanni ye ni AMO ye ayiwa fo ka taa se min ye lajɛli minnu bɛ kɛ ni AMO yɛrɛ kɔni ye laboratoire la k'olu baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ i na komi an y'a fɔ cogoya min na ni kibaruya in kɔni a bɛna kɛ min ye kibaruya gɛlɛn ye du caman yɛrɛ kɔni bolo minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati ni AMO ye kunnafoni yɛrɛ kɔni a dira an y'a fɔ Sinaposi ale ni Sinafarmu ne o ye lafasali tɔn ye minnu no olu bɛ pharmacie ale ni kɛnyɛrɛye laboratoire yɛrɛ kɔni tɔgɔ la i b'a ye bataki yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ ta ka ɲɛsin minisiri min ka baara bɛnnen bɛ
kɛnɛya ayiwa ale yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma u b'a yira kɔnɔ min ye amu ni o ye no o bɛ tali kɛ u ka kɛnɛya sira min ni a bɛ ta ka di malidenw ma ayiwa ka kɛ ni amu yɛrɛ kɔni ta sira ye ayiwa ni o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔyɔrɔ ta olu kɛnɛya tigilamɔgɔw fo ka taa se ayiwa banabaatɔ yɛrɛ kɔni ma ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ɲɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ yɛrɛ kɔni ta ayiwa ka bɛn ni a kow taabolo yɛrɛ kɔni ye i b'a ye pharmacie i b'a ye sinapo ale ni sinafarmu olu kɔni ye ayiwa min ye ŋɛɲɛ ka se ka o ɲimi ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔw olu ka taabolo kura min yɛrɛ kɔni bari ka d'a kan sariya min n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la n'i donna o sariya kisɛw kɔnɔna la a jɔsen 40 fo ka taa se a jɔsen 42 ma o kɔni b'a yira k'a fɔ min ye ordonnance kɔni mana taa ka bɛn ni waati min ye kɔnteliw jatew kɔni bɛ bɔ ka taa se tile 15 ma tile 15 o man ka dafa fiyewu min b'a to ordonnance ninnu kɔni yɛrɛ o wariw o ma sigi min ye a pharmacie tigiw yɛrɛ kɔni ma ka b'o la ayiwa laboratoire kɔni kɔnɔna la analyse olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ ka sɛbɛnw d'a kan a jɛlen laboratoire kelen kɔ waati min na ka se k'a ka sɛbɛnw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bila ayiwa sariya ta siraw yɛrɛ kɔni fɛ wari a bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ ni o ye min ye amu yɛrɛ kɔni ka baarakɛyɔrɔ belebeleba in ye ayiwa o baara min kɔni ni o bɛ kɛ i b'a ye bi an bɛ waati min na a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye o wariw kɔni olu tɛ ka sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu n'a bɛ fɔ olu ma ko caisse malien de sécurité sociale ayiwa n'i ye nin gɛlɛya ninnu jateminɛ wariw olu tɛ ka sɔrɔ furaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ayiwa waati bɛɛ lajɛlen na e ko an ka taa ayiwa o laban o kɔni o y'an ka senfa ye n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la ayiwa lafasali tɔn fila min kɔni bɛ nin tɔn ninnu tɔgɔ la olu kɔni fɛnɛ y'a u ka dusumakasi ka se ka o yira ka ŋɛɲɛ fɛnɛ ɲimi kabini jamana ɲɛmaaw olu ka nin taabolo kura ye n'o olu ka wari minnu kɔni bɛ juru la n'o o ma sɔrɔ ka bɛn ni marisi kalo yɛrɛ kɔni tile fɔlɔ ye san 2023 ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛna min ye amo ye ayiwa a ordonnance fo ka taa se min ye a laboratoire ma ayiwa olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a baara ka u ɲɛnbɔ a la ayiwa fo ka taa fɔ don min na ko o ni jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni sigira ka se ka fɔ ka bɛn kɛ fɔ ka bɛn yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ olu ka tɔrɔmɔɲɔ min bɛ juru la ka se ka olu bɛɛ da fɔ ka bɛn kan k'o di olu yɛrɛ ma pasiri sɛbɛnna laya jara fɛ an ye min sɛbɛn ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna la halisa an bɛ to soir de Bamako kɔnɔna la Umaru Ngoyiba ale kɔni ka fasiri bɛ tali kɛ min ye kɛlɛdaga min ayiwa o dala kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ ni a bɛ fɔ ale ma ko Kemasina kalanso min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Sumini a yira k'a fɔ kalan ɲɛmaa n'o o ye directeur ye ko bingali wale kɛbaw olu ma taa min ye ka se ka faali jugu yɛrɛ kɔni ta ka se ka o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka faali in kɛra cogoya min na kɔni i b'a ye directeur yɛrɛ kɔni ye Sanusi Tangara nka a fagali a kɛra ɲɛ min kɔnɔna la halisa an bɛ waati min na o yɛrɛ kɔni ma se ka dɔn nka min ye ayiwa seerew ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ min ye maa kodɔnbali walima maa ladɔnbali dɔw a kɛtɔ b'a la olu de kɔni ye donna min ye dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye Sumuni dugu kɔnɔna ye i b'a ye waati min ni a kɛra ka sɔrɔ ayiwa directeur in ale yɛrɛ kɔni bɛ taale a ka kalanso la n'o kɛra ka bɛn ni sɔgɔmada 7 heures yɛrɛ kɔni waati ye ayiwa banbaci ninnu olu yɛrɛ kɔni binna ayiwa min ye directeur in yɛrɛ kɔni kan a ka walejugu n'o ye fagali jugu ye ka se ka o ta k'a sɛgɛrɛ i b'a ye bi an bɛ waati min na kalankaramɔgɔw ayiwa ale ni maa gansan wɛrɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛ kɛlɛ la olu de kɔni bɛ ka kɛ kɛlɛ in bɔnɛ a taba yɛrɛ kɔni ye an bɛ waati min na bari banbaciw olu bɛ ka taa bingali wale ta ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ka se ka ninkaraba ka se ka o ta ka di n'o ye ayiwa maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛ kɛlɛ la u t'a ɲɛdɔn kɛlɛ in a kun ye jumɛn a sababu yɛrɛ kɔni ye jumɛn i b'a ye bi an bɛ waati min na kalanso fɛn o fɛn bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko ayiwa Mali gouvernement ka kalanso ni olu yɛrɛ kɔni bɛ nanzara kalan de kɛ o de kɛlen bɛ banbaci ninnu yɛrɛ kɔni ɲɛtana ye bari ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kalanso ninnu kɔnɔna la ayiwa tubabu nanzaraw olu ka nafa an'u ka kanw olu de kɔni bɛ ka don ba la olu y'a yira k'a fɔ anw ye diinɛ tigilamɔgɔw ye ni kalanso bɛ jɔ kalanso minnu bɛ diinɛ ko kuma fɔ ayiwa ni o kalanso yɛrɛ kɔni tɛ olu bɛna fɛɛrɛ kɛ ka se ka kalanso ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni datugu an y'o misaliw ye a bɛ waati jan bɔ nka nin wale min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ko maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka siga la nin tɛ diinɛ walima ka taa politiki sira fɛ nin ye o kɔlɔlɔ de kɔni talen ka ɲɛsin kalankaramɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ma misali b'a yira k'a fɔ n'o ye fasiri ye ko nin wale in kɔni nin de bɛ ka ye waati ni waati la
la anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min de kɛra sababu ye kalanso caman olu yɛrɛ kɔni kalankaramɔgɔw olu bolila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ni lakana yɛrɛ kɔni bɛ fasiri sɛbɛnna Umaru Ango b'a fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la ka bɔ Soir de Bamako la an bɛna indépendant ni ale yɛrɛ kɔni ye kanabila ye i b'a ye bi an bɛ waati min na an bɛ segin a kan Mali kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa laadalatigiw ale ni diinɛtigi minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Segu olu yɛrɛ kɔni ye min ye u ka taama ayiwa ale ni o minɛ yɛrɛ kɔni ta yaasa ka u kunda yɔrɔ jumɛn n'o ye Ɲoro di Sahel ye ayiwa wele min ni u bɛ taa ka taa ayiwa o ɲɛfɔ walima laseli min ni o kɛra sababu ye u ka se ɲɔnɔ yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kun ye yaasa ka taa min ye Sherif Mohamed Ould Cheikhna di Buye Aïdara yaasa u n'o kɔni bɛ se ka sigi ka kuma kɛ i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na laɲini kɔni ye jumɛn ye jamana ɲɛma kalafili o bɛ anw fɛ yan nɔ ka bɛn ni san kura ye san 2024 kɛrɛnkɛrɛnnenya la mois de mars yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama segukaw min ye a ma ɲɛmaw ani a ma kodɔnbaw ayiwa diinɛtigiw ale ni laadalatigiw olu kɔni ye u fara ɲɔgɔn kan in a taara kuncɛ min ye ka bɛn ni kari don yɛrɛ kɔni ye fo ka taa se min ye dimanche yɛrɛ kɔni ma n'o o ye ayiwa sibiri ale ni kari ayiwa n'o bɛ bɛn dimanche février kalo tile 11 yɛrɛ kɔni ma ka taa bila tile 12 la yaasa ka taa bɔ an y'a fɔ Sherif Mohamed Ould Cheikhna di Buye Aïdara ka taa ka masala kɛ n'a ye ka baro kɛ n'a ye ayiwa ani u taakun ka se ka o yira kɔni cɛkɔrɔba la ayiwa min ye ka se k'a fɔ Asimu Goyita olu ka laɲini ye ayiwa san 2024 la maa si den kelen wɛrɛ kana bɔ Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan k'ale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ cɛbɔ ye yaasa kalafili minnu bɛna ale k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ olu ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka cɛkɔrɔba yɛrɛ wele a ka Asimu Goyita min ye ka se ka bilasiralika ye bilasirali min b'a to a yɛrɛ bɛna sɔn yaasa ka kɛ cɛbɔ ye san 2024 la min b'a to jamana yɛrɛ kɔni bɛ kalifa la ayiwa min ye sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka san 5 ka se k'o kɛ ni malidenw yɛrɛ kɔni ye i b'a ye an y'a fɔ cogoya min na se min kɛra ka bɛn ni kari ale ni sibiri yɛrɛ kɔni ye ayiwa Ɲoro yɛrɛ kɔni u ni Buye kɔni kelen kɔ ka ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔnyaw kɔni o bɛɛ kɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ayiwa min ye Ɲoro karamɔgɔba ale kɔni ma i da don min ye ka se ka bɛn ni colonel Asimu Goyita ka se ka ale kɛ jamana ɲɛma walima cɛbɔ ye kalafili nataw yɛrɛ kɔni na nka a ka jaabi yɛrɛ kɔni na a ye laɲiniba kɛ min ye segukaw fɛ ka laɲiniba yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ min ye jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa a bɛ taale sira min kan a k'a jija a ka fɛɛrɛ ni walew bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka malidenw k'olu fara ɲɔgɔn kan ka tile malidenw ye ka jamana in ka kanu minɛ i na komi maa minnu fɛnɛ kɔni b'a kɔ bi olu sɔnna ka tila ye ka jamana in ka kanu minɛ ayiwa Mohamed Buye Aïdara ayiwa i b'a ye k'a fɔ halisa min ye colonel Asimu Goyita ale yɛrɛ kɔni ka cɛbɔ ye ka bɛn ni kalafili san 2024 yɛrɛ kɔni ta ye halisa a ma fɛn yɛrɛ kɔni fɔ ka bɛn n'o ye nka a kɔni ye dɛmɛ don kuma min yɛrɛ kɔni ma a y'a jira k'a fɔ fɛn ye dɛmɛ ye ale bɛ o kɛ ka ɲɛsin n'o ye transition cɛmancɛla fanga ale b'o kɛ ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma nka colonel Asimu Goyita a bɛ taabolo min kan n'o ye ka se ka Mali ka a dilan malidenw ye ayiwa ka se ka malidenw ɲinɛ fɛnɛ kɔni minɛ n'a y'a sɔrɔ a ka taabolo de kɔni y'o ye ale y'a yira k'a fɔ Buye Aïdara ayiwa ale bi bɛ Asimu kɔ ale yɛrɛ kɔni sini bɛ Asimu kɔ dɛmɛ ayiwa ale kɔni b'o ta k'o ɲɛsin n'o ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma wariko tɛ sanuko tɛ ayiwa layidu danaya ani tilennenya min yɛrɛ kɔni b'a la ni o y'ale yɛrɛ fɛnɛ ka laɲini ye o ka kɛ a taabolo ani a ka baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ayiwa ka se ka o ɲini k'o di malidenw yɛrɛ kɔni ma o ye ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka laɲini ye n'a ma ɲa a ko a bɛ to o sira kan ka malidenw fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka kan kelen fɔ malidenw ye ka tiɲɛ fɔ malidenw ye jamana in kanu k'a yira malidenw na ka se ka jamana in kanu ko o yira a fɛnɛ dusukun na ni a ka taabolo yɛrɛ kɔni kɛra o ye a mana kɛ fɛn o fɛn na ale ka dɛmɛ o kɔni o tɛ jɔ ale b'a dɛmɛ fɔ waati min wa o dɛmɛ ayiwa a gunnen tɛ diɲɛ fɛn foyi den kelen na k'a fɔ sɔrɔko don walima ka taa kɛ ko wɛrɛ ko ye ayi dɛmɛ in kɔni a ma ta a ma gulo ninnu si la parce que sɛbɛnna Dawuda Sangare fɛ an ye min sama ka bɔ ayiwa indépendant ale fɛnɛ kɔnɔna la an y'a fɔ n'an ka fasiri ninnu bɛ ban an bɛ bilasirali dɔw kɔni kɛ halisa hali n'o y'a sɔrɔ waati tɛmɛnlenw na an kun famana nin n'a ɲɔgɔnnasiw ma nka bi an bɛ waati min na an bɛ taa fɔ Gana i bɛna ye k'a fɔ kamalennin dɔ bɛ yen nɔ ale yɛrɛ kɔni ye muso ɲini muso min ni o diyara ale yɛrɛ kɔni ninkun ye ayiwa furu a ko tɔw bɛɛ lajɛlen faralen kɔ ɲɔgɔn kan ayiwa a tɔ tora jumɛn de ye yaasa ka taa église la min ye ka se ka mairie ayiwa o baara
tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ka se ka église laadaw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni na tile nka yani o baara ninnu yɛrɛ kɔni cɛ ale bɛna lakɔlɔsili min kɛ o de ye sunkuru min n'ale yɛrɛ woro bɔ a kɔ ale ye a jateminɛ k'a fɔ ani kamalen kɔrɔ min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sunkuru in kɔni ale ma o kamalen fɛ yen tagali yɛrɛ kɔni k'o dabila ayiwa o jateminɛ ni o kɔlɔsi min kɛra ale fɛ ale fana ye a ta bɛɛ lajɛlen k'o to a kɔnɔ o tolen min kɛra a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la église min bɛ Kasoa n'o bɛ Gana yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa u taatɔla kɔ mairie église la waati min na ale fana kɔni y'a yira min ye kɔɲɔmuso yɛrɛ kɔni na furuko e ko an ta a bɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen jigin nin yɔrɔ la o kuma min fɔra o de ma kɛ sababa ye kɔɲɔmuso ma ayiwa o ma bɛn ale yɛrɛ kɔni ma min ye fili dugumaw ye ayiwa kalikasiyɛnw ani kulojɛlanw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni kɛra mun de sababu yɛrɛ kɔni nana ni nin furusa ye waati min na an b'a la k'an bɛ taa église la yaasa ka furu baaraw tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ kamalen kɔni a tɛ kumala maa fɛ ayiwa a tɛ ka kelen da yɛrɛ kɔni fila kan tɛgɛ in bɛ do fɔ a la taa ni ka seginw bɛ kɛ ayiwa teriw yɛrɛ kɔni bɛ a samala nka muso yɛrɛ kɔni fɛnɛ ale fɛnɛ b'i sɔn min ye fili duguma ye kulow kasijalanw olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ nka a kun de ye k'a fɔ sunkuru in ale ma jɛli min kɛ a kamalen kɔ ayiwa o kɛlɛya o fɛnɛ guwanna kamalen na min ye ayiwa ale ka furusiri ye a fɛnɛ ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi n'o ye gafe kunnafoniw na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn Adama Traoré fo ka taa se Adama Diallo ma an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo min ye Dramane Dramé Fatumata Traoré k'a fɛnɛ fo Sabalikaɲi Touré Siriki Touré ayiwa Kalu Touré Umar Touré an bɛ foli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se Aja Touré ma Tanti Jeanne Maki Kane Ousmane Kane an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na minnu ni olu ye an baarakɛ ɲɔgɔn ye o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa min ye dɛmɛbagaw ye a kɛra sira o sira fɛ diɲɛ donna sira kuraw fo ka taa se minnu ni olu bɛ an ka ja ninnu ka cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'u fɛnɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn ayiwa o dɔ ye min ye Anne Keita fo ka taa se min bɛ Tɛnɛn Titi ayiwa ale yɛrɛ ni Asan Kone k'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni waati kelen na